Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali kwakan ni evewa bambara ka Mali kura kunafunu wati seli bi kunafunu la kuma babe na talike nunu de kan Burkina Faso jamade munu ni olu jaguyara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka fɔ k'u ka don u ka yɛrɛ kɔlɔsi jugulenw ka tɔn min bɛ wele ko VDP a yirala ka fɔ a ma fanba ye kiritigɛ sira dayɛlɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛna kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la juma tɛmɛlen Mali kɔnɔ baɲumankɛ tɔn min ni a sigilen don faso jama tɔn n'a bɛ wele ko plateforme contre la corruption et le chômage ni a ɲɛmɔgɔya bɛ professeur Clément Dembélé bolo ni makofɔlen in minɛna kabiri jumadenw ka sabu kɛ ko kumakan dɔw bɔra minnu seriyara ka fɔ ko a tun bɛ ka kumakan lankolon dɔw fɔ ka taa jamanatigi Assimi Goïta ma an bɛna o fɛnɛ tɛntɛn ka se aw ma kunu kari duniya keleyatonba Nations Unies ka tɔn min sigilen don Mali jamana kɔnɔ n'o ye u ka kɛlɛkɛ tɔn ye n'a bɛ wele ko MINUSMA olu ye an sɔngo u dagayɔrɔ bila ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni camanw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila an balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 20 san 2023 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ an bɛna o tɛntɛn k'o lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ ka tɛmɛni kunnafoniw ye an bɛ bi kunnafoni datigɛ ka kɛ ni Mali kɔnɔ jamanaden dɔ min ni ale bɛ tɔn ɲɛfɛ tɔn min n'a bɛ wele ko plateforme contre la corruption et le chômage ni o sigilen don ka yurukuyuruku ani baarabaliya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ ni o ye professeur Clément Dembélé ye welela bɔgɔ jeninen kan ka sabu kɛ ko a ye kumakan dɔw latɛmɛ min yera bɔlɔlɔsiraw fɛ ka fɔ k'a tun bɛ ka kumakan kolonw fɔ ka taa jamanatigi colonel Assimi Goïta ma o kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ walasa an ka se ka ɲɛdɔni kɛ o la VOA ka kunnafoni dila Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ a ko ɲɛ kan an k'o lamɛn Juma tɛmɛlen novembre kalo o tile 17 professeur Clément Dembélé ale minɛna bi jumaw fɛ n'o ye kiritigɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli cakɛda ye a kɛtɔla k'a ka labɛnw sabati ni k'a kunda a ka lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan min yɛrɛ tun bolodalen don a fɛ centre joliba la yaasa ka taa kuma jamana lahalaya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la katinina koɲaw ani Mali soldasiw ka cɛsiri Mali lakana koɲaw la fo ka taa se kurantigɛ banbali min bɛ Mali jamana kɔnɔ ni waati in na bi jumaw olu kɔni y'u tɛgɛ k'a la ka sababu kɛ ko kumakan dɔw carilen don bɔlɔlɔsiraw fɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛlen kumakan minnu bɔlen don kosɛbɛ professeur Clément Dembélé kumakanw fɛ minnu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ko k'o bon k'o faga k'a furumuso a n'a den 3 fo ka taa se a balimaw n'a jɛɲɔgɔnw ma ko k'olu bɛɛ lajɛlen faga ɲiningaliw kɔni kelen kɔ bi jumaw fɛ olu y'a labila bi ntɛnɛndon novembre kalo tile 20 tribunal maaw ka bolo kan wa a lamɛnniw fɛ sɔgɔmada in na nka a ka koɲa tɔw ma walawala maaw ye fɔlɔ nka an ka dɔn k'a fɔ siga kelen don professeur Clément Dembélé ale ka kumakan minnu na bɔlɔlɔsira kan n'a sɔrɔ a nɔ yela a la ani mun ka kan bɛɛ lajɛlen na bɔ o kalama an ka dɔn k'a fɔ professeur Clément Dembélé ale ye jɛkulu min sigilen don yurukuyuruku kɛlɛli kama Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko PCC o ɲɛma don Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la an taa Burkina Faso jamana kan u ka fasoden minnu ni tigɛ tun kɛlen don olu la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka don u ka yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw ka tɔn na n'o ye VDP a yirala k'a fɔ ni ma fanba ye kiritigɛ kɛnɛda yɛlɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn bi VOA Bambara ka kunnafoni dila min bɛ Wagadugu Seydou Yaro ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna ka na a walawala an ye Seydou i n'u la aw ni wula aw dan fɛ Wagadugu yan yɔrɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na min ye ka se ka maaw wajibiya ni ka taa min yɛrɛ kɔlɔsi dugulen o ka jɛkuru min ye VDP ye bibi nasa jɛkuru dɔ mun ye lafasabagaw ye o kun y'a laɲini o ka se ka ko lasa a kiritigɛ kun bɛ bi sɔgɔmada na kiritigɛ so min bi i n'a fɔ forobatigɛdaw ka ko kunna min yamaruyalen don n'u kama tribunal administratif
ora ale y'a laɲini ka se ka o ka sɛbɛnw y'a bila ka a lasa sabu a y'a yira k'a fɔ ko min ye fanga t'ale bolo ani sariya t'ale bolo min bɛ se k'a to ale ka nin sɛbɛn fili ora a y'a yira k'a fɔ ko ka segin ka taa kiiritigɛla min kun ye a ko daminɛ o ka segin ka taa ale fɛ nka min ye i n'a fɔ lafasabagaw ye olu jɔra kelen kan an sera ka dɔ sɔrɔ o ye ŋunuŋunukan min d'a ma ko olu ma jɛn n'a ye sabu olu m'a ye sariya bolo la min foroba cɛkɛdaw ka sariya bolo la min bɛ se ka maa wajibiya ka taa n'a ye yɔrɔ la min t'a ka baarakɛyɔrɔ ye an b'a yira k'a fɔ a ko a daminɛna kabini dɔgɔkun dama na maa 12 ɲɔgɔn lo o kun y'a laɲini o ka se ka taa don ni jɛkuru na min ye ka se ka jamana kɔlɔsi n'u k'a ma yɛrɛkunda jɛkulu mun ye ka se ka VDP o n'a ɲɔgɔn na o la sa maa 12 nu caman tɛ dugu la hali ni dɔ taara caman tɛ dugu kɔnɔ i n'a fɔ kibaruya Laji Bama a n'a ɲɔgɔn na ani i n'a fɔ politicien ɲɛmaa kɔrɔma min Abla Sego Darago o dɔw tɛ dugu la nka bi don na sa o y'a yira k'a fɔ ko ma jɛn n'a ye min ye lafasabagaw ye an bɛ don nataw de kɔnɔ n'u bɛna se ka taa n'a ko ye sarasunba ɲa fɛ min ye haute cour ye a ka se ka kiiritigɛ kɛ ni jɛkuru fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa ni waati in na Wagadugu dugu yɛrɛ kɔnɔna la kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen carilen kɔfɛ Wagadugukaw ye a faamu cogo di hakilinaw kɛlen don juman ye kɛnɛ kan ye. Hakilinaw bɛ dana sabu min ye i n'a fɔ jɛkuru dɔw bɛ yen mun bɛ dugu kɔnɔ mun bɛ yaala ka weleli kɛ mun y'a fɔ k'olu bɛ jamana ɲɛma lakɔlɔsira n'u bɛ sɔrɔ rond-point na olu caman y'a jira k'a fɔ ko o ye nin sariya min ye lafili tacogo la olu jɛnna n'a ye nka min ye i n'a fɔ lafasabagaw ani jɛkuru caman kamalen jɛkuru caman mun jɔlen bɛ adamadenw ka jogo ko ye ani kibaruya jɛkuru caman olu y'a jira k'a fɔ ko sariya ma jɛn n'a ye o kɔrɔ lo ko ayiwa a ŋunuŋunukan Wagadugu bi mɔgɔ tilan lo fila fan kelen mun bɛ n'a ye nka mun ma jɛn a ko ye ne ka hakilina taara olu lo ka ca. Ni tun ye VOA ka kunnafonidila Seydou Yaro ale ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu an ka foli b'a ye. An bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɛɲɛkan fan fɛ Gawo mara la arabuw ka tɔnjɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko coordination Idassa Hack olu fana ye barosigi belebele kɛ Gawo mara la barosigi min senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ o bɛ ka taa Mali jamana finitigiw n'o ye faamaw ye ani ka fara furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kan o senfɛ VOA Bambara ka kunnafonidila min bɛ Gawo ani Ansongo yan fan fɛ n'o ye Abdul Idris Nasser Maïga ye kuma barani tɛnku Mohamed Maïga la ale ye Gatia ka tɔnden ye ka bɔ Gawo an k'ale ka hakilinaw lamɛn. Sibiridon novembre kalo tile 18 MINUSMA dagayɔrɔ min bɛ Gawo marabolo kɔnɔ n'o ye Ansongo kan ye n'a ni Gawo yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 80 bɔɲɔgɔnkɔ la MINUSMA kɛlɛbolo minnu tun bɛ yen nɔ casque bleu n'o ye Nigerkaw ye u ye a kan kofɔlen bila pewu min kibaruya dira MINUSMA ka furasɛbɛn kɔnɔ kunu karidon baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛla bɛn ni sabati kɔnɔ sabula Gawo MINUSMA ɲɛma n'o ye Awa Ahmed Yusufu ye ale ye Ansongo kan tile di bolo ni bolo Ansongo préfet ma n'o ye Ahmed Ag Aklini ye baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛla ka sɔrɔ wɔyɔma ye a ko la u ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye Nigerkaw ye olu y'u ka kasaw kɔni bɛɛ lajɛlen kuru ni k'u kunda u tagayɔrɔw kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kan 12 minnu bɛɛ lajɛlen tun ye MINUSMA dagayɔrɔw ye n'u kan ka kɛ Mali woromasiri tabaw ka bolo kan nka ni waati in na a kan 12 cɛla 9 de dira sira jɛlen kan Mali marabagaw ma Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni tun ye Mariam Kuyate ka laseli ye min bɛ tali kɛ duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA olu ka Ansongo kan o bilali kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sudan worodugu yanfan n'o ye Sudan Sud ye a yirala k'a fɔ u ni Sudan tɔ kelen dɔ n'o ye Sudan Nord ye fitinɛ belebele donna olu ni ɲɔgɔn cɛ min yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 32 ɲɔgɔn bɛ olu de ni bɔnɛna a ma fanba o ye musolakaw ni denmisɛnninw ye ani ka fara duniya kɛlɛyatɔnba ka banfilabulalamatigi maa kelen n'o bɛ wele ko casque bleu. Amérique jamana ka lakana ɲɛmɔgɔ ni o bɛ wele ko Lloyd Austin fɛnɛ sera bin tɛnɛn sɔgɔma Ukraine jamana kan Kiev a yɛrɛ ye welewele kan bila k'a fɔ ko dɛmɛ min n'o bɛ ka bɔ Washington yɔrɔ ka taa
Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ma ko o baaraw bena to sena walasa u ka se k'u kwada hali bi Rusi jamana kɔ la ka tɛmɛni ni kunnafoni ninnu ye an bɛ taa Sud Afrique ni o ye Afrique du Sud jamana ye a yirala fɛnɛ k'a fɔ sini tarata barosigi belebele bena kɛ olu fɛnɛ fɛ min bena kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ni a bena tali kɛ u ka nafolo kura min ni o baaraw bɛ senna walasa ka se ka bila sen kan n'a bɛ wele ko BRIC fɛn min ye Brésil jamana Rusula jamana Inde ani ka fara Chine jamana kan olu de bena ye nin koɲa in na min bena kɛ wulikajɔ baaraw ye ka fara hakilina dɔw kan fitinɛ min fɛnɛ donnen do Rusula Ukraine Israel jamana ani bande Gaza cɛ kumaɲɔgɔnya bena tali kɛ o kan min wulikajɔ hakilinaw bɛɛ lajɛlen tara Sud Afrique jamanatigi Cyril Ramaphosa fɛ nin kɛra laseli ye min bɔra Kremlin yɔrɔ Rusula jamana kan Kabia bamra wele kada mina itajeni mari bota mele kodi ala mo gelembe ibra ba itajeni kodi ala mo gelembe dongili la mina mo ganyo la mo gelema sabu mando maremu ke wele itajeni ibariga ke mana ni romete kena muno bangone fo monsa saka yajiro fo kono be kumane abagaji wele ka moribo tambele wele ka journaliste fama wele ka bokoro ka boya ka wase tajini abariga mali kurala be abamara mo wani ko VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la ka segin kana aw ma ko kuran an ka foli ni tanuni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ye k'aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye fɛn min ye yuwarukaw ye aw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2 Koro ani Bayangara radio Orona 93 ni tomi 2 Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu o ye 93 ni tomi 3 ye Abijankaw b'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu 102 ani tomi 4 aw bɛ se k'aw sɔgɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba la www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ to Bamakɔ bawo kɛnyɛrɛ ye kalanso ni o bɛ wele ko promoteur d'école olu ka baarabila min daminɛna ni a kan ka kɛ kunɲɔgɔn fila ka sabu kɛ ko gɛlɛya donna u ka hakɛw lasɔrɔli la u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw bɛɛ lajɛlen kunnafoni dɔw lasera aw ma VOA Bambara ka Malikura kɛnɛ kan kunɲɔgɔn tɛmɛlen bi ntɛnɛn minisiriso min ni o sigilen don kalanso kunna ni a bɛ wele ko ministère de l'éducation nationale o ɲɛma ni o ye Inzan Kulubali ye fɛnɛ ye hakilinaw di nin koɲɛ in kan Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase an ɲanguma I tɔgɔ ni jamu n tile ne tɔgɔ Inzan Kulubali ne ye Mali kalankɛso cɛmancɛ kalanso n'a bɛ f'o ma ko lycée public ani lycée privé lycée classique ne y'o ɲɛmɔgɔ ye an y'a ye k'a fɔ u ye baarabila kɛ mun ye l'école kan yɛrɛ ye ninnu ye dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ u ma kalan kɛ nin dɔgɔkun fana daminɛ fana u y'a yira k'a fɔ ko kalan tɛ yen tuguni a yirala k'a fɔ juma tɛmɛnen an n'u sigira ka kuma yala mun de bɔra a kɔnɔ sabula bi a ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ka kuma o gɛlɛya in kan bon anw b'an ka ekɔlidenw di privéw ma pour que u ka se ka kalan kɛ an b'a wari sara u ye o wariko de nana sumayaw ɲɛna dɔw école privé dɔw ye grève daminɛ ko tile 5 o tile 5 bannen k'u bɛ tile 5 gɛrɛ kɛ o daminɛna kunu mais o y'a sɔrɔ juma an n'u kumara ministre yɛrɛ tun bɛ yen miliyari 3 ani peut-être tilankɛ a tɛ tilankɛ bɔ kosɛbɛ o de bɛ yen ministre ko u yɛrɛ ɲɛna
ko a tɔɲɔgɔn ministre des finances n bɛ wariko kunna parce que wari t'anw fɛ yan wari bɛ ministère de l'économie des finances la ko k'a bɛ 2 milliards di teliyara u ka 3 milliards kan an ye ɲɔgɔn ye kɛ ka ban a kɔni ma fɔ an ma sɔn an tɛna sɔn ou bien ntɛnɛndon an bɛna grève continue ma fɔ mais an ɲɛ bɛ min na kabini kunun école privée dɔw bɛ yen olu ye seginna grève nin kan baarajɔ kan u ma kalan kɛ u bɛɛ tɛ dɛ faut que tiɲɛ ko a la an ye fɛnkɛ kɛ u bɛɛ tɛ dɔw de don apparemment kɛlɛ bɛ min kan o ye quitus fiscal n'o ye impôt sara ye o yɛrɛ dun fana cɛla bɛɛ kumakan tɛ kelen ye impôt ko nin na dɔw bɛ k'a sara n bɛ fɔ école privée nin bɛɛ ma taga grève la kun dɛ hali minnu ye grève kɛ kunɲɔgɔn tɛmɛnen dɔ bɔr'o jama la an y'a ka fɔ a ka sɛbɛn kɔnɔ an yɛrɛ ka fɔ halisa aw ka daw yɛlɛlen don mun ye kumaɲɔgɔn ye halisa aw ka segin k'o kɛ cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na bon anw bolo sigikafɔ ye damu de diɲɛ ko ko fɔ ka kuma ekɔliso yɛrɛ mankan man di ekɔliso ye mankan man di kalankɛyɔrɔ ye kalan fɔ ka hakilisigi de kɛ ani basi i Nceni Baraji merci bien aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Kita mara la bawo kabiri novembre kalo tile 18 ka se tile 19 ma Mali chrétien dinɛw ka iji o kɛnɛ tun dayɛlɛnnen do ye min kɛra tako 52 ye Lamisa Sangare VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kati ale b'o kunnafoniw di. Moptikaw ka diocèse min tun ye ɲinan katoliki hiji kotigi ye olu ka koralidenw ye Segu mara chrétien kulu jansa ta sibiri su Maria Senu ja senkɔrɔ i ko u ye mara tɔw bɛɛ chrétien kulu bisimila cogo min Kita kolonin sanfɛ o tuma kelen na sira fan dɔ fɛ feerekɛla sugu bɛɛ dɔ tun bɛ yen olu y'a seereya ko ɲinanta jara u la kosɛbɛ. Ne tɔgɔ ye Maro Siribe sanni bɛ ka kɛ dɔɔni bɛ ka sɔrɔ ne tɔgɔ fɛ Ismaila Sako i bɛ ka mun ni feere yan ne bɛ ka ji ni boisson ne feere baara tacogo cogo di ɲinan vraiment ka wusa an bɛ marché sɔrɔ dɔɔni ɲinanta yɛrɛ vraiment sanni kɛra a kɛra ni san tɔw ye vraiment Asetu Sisoko ka wusa dɔɔni Ala ka sugu ja. Maria kulu la halisa filɛli jama la sumala tɔntɔn ni Mali jatigɛwale kɛlɛ ja dɔ bɔli ye min kɔnɔ dugu kuturuw bɛɛ cira ka tasuma don sumanw ni baganw bɛɛ la dinɛ tɔgɔ la o ja bɔli kɛra ladili sira de ye Mali katoliki jama bolo bolodi ɲɔgɔnma nafa kan ja in bannen bɔla anw ye kuma di filɛlila dɔ ma. Ne tɔgɔ Suleman Damele bon n bɔra k'a faamuya i jamu lajɛ a b'a yira k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ k'a lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen de ni muso kelen de ka kɛlɛ bila parce que nin ye misaliya min ye sisan nin kan ka yira bɛɛ la kɛlɛ ne tiɲɛni tɛ a tɛ nafa foyi la don adamaden na. Ni e bɔra yan nɔ o b'a yira k'a fɔ e bɛna kɛ ciden ye don nataw la i tɔɲɔgɔn minnu ma yalan sɔrɔ. A ye ne sɔn leçon na vraiment a ye min kɛ ne la vraiment n bɛ se k'a fɔ kɛlɛ kɔni ne bɛ se k'a fɔ ko ne bɛna n bolo jigin kɛlɛ la ne tiɲɛni tɛ nafa foyi de t'a la. Sufɛ baara bannen hali sɔgɔma église ba la baara bɛɛ sinsinna o bɛnko kelen in de kan diinɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka ninnu mɔgɔ filaw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Catherine Keita a ɲuman tɛmɛna komi yɛrɛ y'a ye cogo min na jama cayara an nana duwawu caman ɲini na an ye duwawu caman sɔrɔ comme mon père yɛrɛ y'a fɔ a ka homile la cogo min na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an bɛ se ka nɔ bɔ kosɛbɛ jamana ko in na donc ne kɔni bɛ mun ɲɛɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ a mana kɛ chrétien o silamɛ o a mana kɛ fɛn mɔgɔ o mɔgɔ ye an bɛɛ kan k'an sen don maliko la pour que maliko in ka taa ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Georges Seremele ne bɔra Sikaso mara la a diyara kuma minnu fɔra vraiment bɛɛ y'a faamuya a ka kan ka maliden bɛɛ fɛngɛ pour que u k'a dɔn ko ɲɔgɔn faamuya a ɲɔgɔn tɛ jamana kɔnɔ ne hakili la maliyɛn ninnu vraiment an ka kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sisan.
Alamisa tɛmɛlen n'o bɛnna novembre kalo tile 16 ma Mali alisilamɛw ka tɔnba ɲɛmɔgɔ n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye Ousmane Cherif Madani Aidara tun bɛ VOA soba kɔnɔna la yan a nalen tun don taama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni a laɲini kɛra baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ n'a bɛ wele ko Fondation Starlink Keyatu Tarawele n'a masala la min sɔrɔlo kɔnɔ an k'o lamɛn. Malikura lamɛnbagaw a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan an ka bi kɛnɛ nin kan yan nɔ an ka dunan kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ an bolo awa an ye an ka Sheikh Cherif Ousmane Madani Aidara n'ale ye Ansaru ka ɲɛmɔgɔ ye ani Mali silamɛ tɔnba n'o ye Fédération Nationale des Musulmans du Mali ale de b'an bolo an ka kɛnɛ kan bi awa a nanen bɛ yan nɔ l'Amérique jamana kan kana kumaɲɔgɔnya kɛ ni diina ba wɛrɛw ɲɛmɔgɔw ye o kɛnɛ kan o kuma na an y'a bisimila Voix de l'Amérique studio kɔnɔna la yan nɔ bi awa Sheikh i bisimila. Ayiwa alhamdulillah diyara n ye danse. Awa an ka foli b'i ye i y'an ka wele labili la awa a diyara an ye kosɛbɛ awa tile fila in na an ye kunnafoniw mɛn n'o ye novembre kalo tile 15 ye ko Mali sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ ko ka don ka sigi Kidali kɔnɔna la e b'a ye cogoya jumɛn na sabula i ye baara caman kɛ bɛn ladilanni kɔnɔna na a ka ca ni san yirikaw ye caman aw bɛ kuma la yaasa nin siraw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na hakilina jumɛn de bɛ e la a taabolo kan. Bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi wasallam Muhammadu wa alihi wasallam an bɛ fɔlɔ ka ayɛruw fo aw minnu ye an balimaw ye n'aw sigilen bɛ Amérique yan ayiwa an ka foli bɛ aw ye kibaru caman bɛ yen hali n'an bɛ Mali la ka wele bɛ se an ma pour que ka tiɲɛw sɔrɔ ka se ka min da mɔgɔw tulo kan o ka kɛ hakika ye o la an b'a fo o kunu ka se bi ma i ka kuma na bamanankan dayɛlɛlen don kosɛbɛ i ko sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ bon dɔw bɛ k'a fɔ ten mais ni an k'an b'a fɔ bamanankan caman in cɛla an b'a fɔ sɔrɔdasiw donna Kidali alors Mali sɔrɔdasiw donna Mali Kidali alhamdulillah an bɛ Ala de fo n y'a ye cogo min na o ye hɛrɛ de ye parce que Mali mago bɛ mun na bi bɛn de don kelenya de don Mali dugukolo fan bɛɛ kan bon ni Ala y'an dɛmɛ an yɛrɛ ka yɔrɔ dɔw tun bɛ yen an tɛ se k'an sago kɛ mais n'Ala y'an dɛmɛ ko an sera ka don ye bi o b'a yira an na sini nata la ni Ala sɔnna inshallah Mali bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛna jɛ ka baara kelen kɛ an hakilila bɛna kɛ kelen ye pour que ka nin faso ye k'a kɔrɔta ni k'a bɔ nɔgɔ la o la an b'an ka foli ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw de ma minnu ka cɛsiri sera ka nin baara in kɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye minnu tora la ka Ala ka hinɛw na ka dugawu kɛ banabaatɔw ye Ala k'olu kɛnɛya alors minnu balolen don ka courage d'u ma k'a fɔ maliden ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ ni hakilila ɲumanw ye k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw maliden ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ pour que faso in ka se ka bɔ bolo la bɛɛ ka lafiya Ala sago i sago. Ayiwa an ye ɲininkaliw kɛ a koɲaw kan yan nɔ nin tile fila in na caman y'a u ka nisɔndiya jira ka kɛɲɛ a taabolo ye mais caman fana tilala tuguni k'a fɔ ko nin tɛ a ko bannen ye awa ko fo ka sinsin kɛ kumaɲɔgɔnya ani bɛn ani marifa sɛmɛ o kan ko komi an bɛɛ ye malidenw de ye donc fo kuma de ka kɛ ka sigi pour que kɛlɛ in ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na e hakilina ye mun ye o kan. Bon ne hakilina ye min ye an y'o fɔ siɲɛ caman anw bɛ min fɛ anw bɛ kuma diinɛ de kan an bɛ kuma ni Ala kumakan de anw ye diinɛ mɔgɔw de alors diinɛ ka hakilila ye bɛn de diinɛ ka hakilila ye sigi ka kuma de diinɛ ka hakilila ye kuma o kuma ni musalaha bɛ se ka fɛn min dilan o ka dilan ni musalaha ye musalaha kɔrɔ de ye bɛn ni kɛlɛnya kɔnɔna na o ka kɛ alors marifa bɛna dɛsɛ de kɔfɛ kɛlɛ bɛna dɛsɛ de kɔfɛ anw bolo ni an ka mɔgɔw sera ka don Kidali alhamdulillah fɛn min bɛ o ye sigi ka kuma de ka hakililaw yira ɲɔgɔn na an k'an ka mun kɛ an k'an ka mun to yen an bɛ se ka bɛn cogo di ka baara kɛ o de bɛ yen sisan kumana o de y'anw hakilila ye mais k'a fɔ a ma ban bon an hakilila ni Ala sɔnna kuma b'a ban sigi ka kuma b'a ban inshallah an b'o de ɲini Ala fɛ fana. Ayiwa sisan an bɛna ɲininkali tɛnkun i la ka kɛ n'i ka taama ye Amérique jamana la yan i nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ne yan diina kuluba dɔw ye a taara Utah ka tila ka bɔ yen nɔ ka na faamaso kɔnɔ yan nɔ Washington DC awa e ye mun de sɔrɔ
i ka taama in na sisan n'i bɛ se k'a kɛ sama ye ka segin n'a ye. Bon alhamdulillah n b'i fo toujours k'a segin k'i fo ne ka nin taama in taama ma nɔgɔn ne ma kosɛbɛ parce que ne ka taama gɛlɛya ye a ka avion ko ninnu o ma nɔgɔn anw ma ka don a kɔnɔ mais ala kɔni y'a kɛ ni an balimakɛ yɛrɛ ka cɛsiri ye yotakaw silamɛ kerecɛnw de don mais kuma caman u bɛ silamɛw wele ka bɔ arabu jamanaw na ka bɔ farafin jamanaw na mɔgɔ minnu ka diinɛ tɛ kelen ye u bɛ n'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yota ka se ka hakilila di ɲɔgɔn ma k'a yira an tɛ diinɛ kelen na mais an bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la bon ale ka cɛsiri n'o ye a sera ka nɛgɛn fɔ ka n don avion kɔnɔ ka na yota mais ala kɔni y'a kɛ vraiment depuis an nana fɔ bi don o don an bɛ kalan kura sɔrɔ parce que yutaka ninnu n'o ye kerecɛn o ye min yira an na a ka bon faamu ma an yɛrɛ ka cɛsiri ani an ka jija diɲɛ kɔnɔ n'o de b'anw ka kuranɛ kɔnɔ ni alakira sɔlɔlahu alayhi wa salam a ye mɔgɔw wele ka n'o de ma an y'an sɔrɔ o bɛ yutakaw bolo université ba dɔ b'u bolo kalanyɔrɔ ba do n'i yɛrɛ taara i b'a fɔ ko quartier mumɛ mais malgré tout kerecɛnw de don mais u tilala ka misiri jɔ a kɔnɔ k'a fɔ ni ekɔliden minnu nana n'i ye silamɛ i ka se ka seliyɔrɔ sɔrɔ bon o bɛ bɛn de yira mais mɔgɔ minnu ma silamɛya faamu u ye silamɛya kɛ mɔgɔ fagalan de ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ani maa si tɛ se ka jɛ mais n b'a f'u ye aja n'i y'anw ka kuranɛ dayɛlɛ ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ hali kafiri jɔsɔnna n'a n'a ka boli donna e silamɛ ka kana kalifa e aja ma kuranɛ ko i k'a kalifa minɛ mɔgɔ min b'a kɔ n'i y'a to a k'a sɔrɔ lahara de bɛ minɛ kuranɛ de ko ten i ka kafiri yɛrɛ sɔn i ka so a n'a ka boli mais i ka ala ta fɔ a ye n'a sɔnna o don n'a ma sɔn fana i k'a to i ka dunanya la k'a kɔlɔsi k'a ɲininka fana i mago bɛ mun na n'a ko sisan a bɔ ni ye Washington i ka taa ni ye New York n bɛnkɛ bɛ yen ni sera ye mɔgɔ tɛ se ma sariya b'a wajibi ka fɔ i ka taa n'a ye yen dɔ de ka taa bila ye mais an nana ye tout dernièrement dɔw nana wuli mɔgɔ maa tɛ silamɛ u ɲɛ tɛ fɛ ka da i kan ka silamɛya yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya bin ka silamɛya nege bɔ hali ka seli mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ bɛ ɲini ka maloya la parce que a bɛ fɔ de mɔgɔ fagalaw tiɲɛnikɛlaw mɔgɔ minnu tɛ mɔgɔ wɛrɛ ku aja n bɛ fɛ k'a fɔ ye n ka nin Amérique taama in a kun ma cɛ fɔlɔ mais wallahi n ye min ye a ye n bɔ an yɛrɛ ka misiri min bɛ yen n'o y'an ka juma misiriba ye Yuta an taara ka taa juma seli ye a alimami ko olu bɛ balo hɛrɛ min na bi ko kerecɛnw de don ko man'u sɔrɔ ni wari bɔ don dɔrɔmɛ t'u bolo ko kerecɛnw de b'a financer silamɛ yɛrɛ y'u ye a dɔn a tɛ tɛmɛ o kan o ye kabako ye ayiwa an balimaw an b'a lase aw ma ka fɔ nin baro in tɔ bɛ an bolo don nataw la ni ala sɔnna an bɛna lase aw ma Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn sirantolonta ko kun kan diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba coupe du monde b'a fɛ minnu wɔɔrɔ éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔ Mali bɛ Centrafrique bisimila bi ntɛnɛdonya in na novembre kalo tile 20 san b'a fɛ minnu saba ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ stade du 26 mars la Bamakɔ a ɲɔgɔndan bɛ don coupe du monde b'a fɛ minnu wɔɔrɔ cɛ kɔrɔbalenw ta éliminatoire tile filanan hukumu kɔnɔ senkɔrɔma don do kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ ka match wɛrɛ de préparer contre Centrafrique n'an m'an ka équipe supporter an tɛ jamana wɛrɛ sɔrɔ min bɛ Mali ɲɛ hakilina jiginna juma tɛmɛnen coupe du monde b'a fɛ minnu wɔɔrɔ éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ hukumu kɔnɔ Mali ye se sɔrɔ Tchad kan cilu 3-1 Mali kanu na a ɲɔgɔndan tana Bamako yan 26 mars la Cheikh Demba UNASAM tɔgɔ la a y'a yira ko billet gradin public sɔngɔ 1,200 ye o ɲana kosɛbɛ n'i bɛna terrain na i bɛ 200 kɛ moto la ka moto garder 100 ka tila tuguni ka dumuni kɛ 200 à peu près 1000 o ma nɔgɔ maliyɛn bɛɛ ma u y'an ka cri de cœur lamɛn u ye billet to 200 la dɔrɔn hali n'an tɛ membre ye ni ye victoire fila de Mali gagné Kidal ka tila ka ni victoire sɔrɔ kɔrɔlen billet gradin public sɔngɔ o ye 400 de ye CFA wari la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Segu aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Nashwan bolo a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ